n'a fɔ aliyu bɔkolotigiya la jeni bɛ n'a fɔ aliyu bonyatigiya la maaba don a bɔra maabaw la olu bɛɛ bɔra maabaw la olu bɛɛ ye dankelenw ye ko sani ali bɔra ninnu de la ko a ɲɔgɔnna tɛ yen faamuya la ko a ɲɔgɔnna tɛ yen banjiyanya la ka banjiyana a fɔra ale de ma ko abu turab sani ali a ko waliyula o ye fatima cɛ de ye a ko ala ka waliyu don ko aliyu juguyaba aliyu hasidiyaba ko ye maani ye ko ni ye aliyu juguya yɔrɔ o yɔrɔ ko maani don o kɔrɔ ye kira somɔgɔw juguyabaw ko maaniw don walayi maa o maa ka bon o tɛ bila kira somɔgɔw la o tɛ kira somɔgɔw juguya o t'o hasidiya o dara a y'o de f'i ɲɛna ko aliyu ye ala ka waliyu de ye ko a hasidiyabaw ko olu ye maaniw de ye n badenw a y'a f'i ye ko mɔgɔw man kan Fatima Zahara nin y'a furucɛ de ye a ye fa sɔrɔ fa min ɲɔgɔn tɛ yen ka ba sɔrɔ ba min jɔra fa in jigiya kɔrɔ ka ala ka diinɛ nafolo ye a n'a ka hakilisigi ye ka tila ka bɛn cɛ ma cɛ min jɔra ka alakira défense ta dongɛrɛw na n badenw an b'a f'i ye ko Fatima ko a furucɛ ye aliyu ye i bɛn muso 10 de ma mais ka Fatima to aliyu fɛ ali ma muso gɛrɛ furu Fatima somayɛlɛmalen ali ye muso 9 de ta n'i ye Fatima fara o kan a kɔrɔ ye aliyu ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye muso 10 de furu ibnu saadi ko a ka tɔbakati la a ko n'i ye aliyu yɛrɛ denw fara ɲɔgɔn kan ko den cɛman min bɛ den cɛman 14 ma musoman 19 kumala teliya la n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn den 33 ma mais min dɔnna anw fɛ kosɛbɛ minnu bɔra Zaharaw la Hasan ni Huseinu Zainabu o dara o ni maa si tɛ kelen ye sabu n'an y'a lajɛ bɔnɛya bɛna cɛya sira kan mais ala ye kabako jumɛn kɛ alakira ye ale ka bɔnɛw nana musoya sira de kan n'o y'an ba belebele ye Fatima Zahara olu bɔnɛw de carilen filɛ diɲɛ kɔnɔ fan bɛɛ bi karima faamunen n y'a f'i ye ni nin bonya in bɛɛ fɔli ye e bɛna miiri ko Fatima ta yɛrɛ kun ka ɲɛnamaya kɛra cogo di Fatima ta sɛgɛnna Fatima ta ɲanina a tɔɔrɔla a y'a yɛrɛ di alako ma walahi don dɔ kɛra a la alakira ba sallallahu alaihi wasallam a ye Fatima lajɛ don dɔ la a y'a sɔrɔ fini min bɛ Fatima la kitabutigi b'a f'i ɲɛna ko ɲaamɛgolo jalen k'o dilan k'o kɛ fini ye ko o don o de tun bɛ Fatima Zaharaw la a b'a la ka ɲɔ si wugu la ko nin don alakira ye Zahara lajɛ kira masa ɲɛji la kira kasila ko kira kasilen alakira ko cogo di a ko ya Fatima isbiri ala mararati dunya li naimil akhirati gada a ko Fatima a ko sabali diɲɛ gɛlɛyaw kan Fatima sabali diɲɛ kunayaw kan Fatima sabali diɲɛ lajarabi juguw kan i ka se ka lahara nɛɛma sɔrɔ alakira tun bɛ kasi ni Fatima ye cogo min kasi karima faamunen don min Kurayishu maa 7 ye ɲaamɛ tonso ta k'a bila alakira ka sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ a bɛ ka seli a tɛ dalen sujudu la Fatima de nana ka na ɲaamɛ tonso in bɛɛ ta k'a bɔ alakira kan k'a sɔrɔ sa ye ala min ma ni karisa ye baduru don ala y'a bɛɛ halaki kitabutigi b'a f'i ɲɛna ko baduru kɔlɔnkolon dɔ tun bɛ yen ko a ma ko y'a tɔ bɛɛ kɛ baduru kɔlɔnkolon kɔnɔ o kɔrɔ ye ninnu kun bɛ kasi ni ɲɔgɔn ka dekun ye ninnu kun bɛ dekun ni ɲɔgɔn ka gɛlɛya ye Fatima n'a fa Umu Abiha c'est à dire Fatima Zahara o la n'an ma to ka nin dɔw fɔ a bɛ kɛ maa caman ɲɛna ko n'a fɔra ko alakira denmuso k'i b'a sɔrɔ k'a y'a yɛrɛ patɔrɔnya bila de ko 9 ta nka waati y'an koro an ma se ka tɔgɔ 9 in bɛɛ fɔ an y'a f'i ɲɛna mɔgɔ fa bɛ tɔgɔ dɔ da i la nka e yɛrɛ ka baara a bɛ tɔgɔ dɔ sama ka s'i ma an y'o tɔgɔ 9 in daminɛ dɔrɔn an ka waati korona o la an bɛna lajɛ ka tɔgɔ 9 in di teliya la ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni Fatima ka fisamandiya tɔw ye an b'a Fatima Zahara
kitabtigi b'a f'i ɲɛna ko tɔgɔ 9 k'o de bɛ Fatima la tɔgɔ 9 a fɔla Fatima al-Mubaraka az-Zakiya as-Siddiqa ar-Radiya alakira dusukuna fleur don dɔw bɛ min ye kalo la ala ye Zahara saniya kɛyɔrɔ la kɛmɛ lukibaki bil batul i n'a fɔ a fɔla ma cogo min ko batul k'a sabu kɛ batulu tun y'a tɔgɔ dɔ ye k'a sabu kɛ ala subhanahu wa ta'ala ko a ye Fatima tigɛ ka bɔ muso bɛɛ la ni cɛɲa ye ani samandiya ani kɔrɔta ye ko o ye batulu kɔrɔ dɔ ye ko batulu kɔrɔ gɛrɛ Fatima c'est-à-dire a ye ɲɛsin setigi ala ma k'i tigɛ ka bɔ fɛn bɛɛ la ala y'a di aliyu min ma a kunna ni o aliyu ye a ma cɛ gɛrɛ a ko innama sumiyatu ibnati Fatima baw ka bɔ tasuma ma o kɔrɔ ye mɔgɔ min a Zahara tarima fili jannati ma'i a ko ni ne bɛ fara ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ wa man abgada